Aw bisimila a ka dɔn kibaru kɛnɛ kan Kantan Media o sanfɛ. Nin y'a ka bamanankan kunnafoni waati selen ye min labɛnna k'a lase aw ma Kantan Media a ɲɛmaaso o fɛ. Yan'an ka don kunnafoni kɔnɔna na, an bɛ foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Tunkarankew ka dugawu dɔn kɛ aw ye k'Ala ka tunga ɲɛmɔgɔ aw bɛɛ lajɛlen ma min k'aw ka ɲinifɛnw olu bɛɛ lajɛlen kɛ sɔrɔ fɛn ye. O kɔfɛ, an bɛ foli k'a lase an dɛmɛbagaw ma, kɛrɛnkɛrɛnna Agence Koba Voyage min ma ɲɛmaa ye Elhaji Mamani Tarawele ye, ko b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ olu ka heji tɔgɔ sɛbɛnw olu daminɛnen don kabini nin wagatinin na min bɛ tali kɛ heji san 2025 o heji baaraw olu tɔgɔ sɛbɛn olu bɛ sen na. O cogo kelen na, Agence Duniya min ma ɲɛmaa ye Elhaji Amadu Mayiga ye, o ko b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu b'a fɛ ka taa heji la ɲina ko ka teliya joona ni kana tɔgɔ sɛbɛn Agence Duniya la min n'a filɛ Jelibugu la, ayiwa Kulukoro taa sira la. O tɛmɛnen kɔfɛ, Panacée d'Afrique ale ye fura min ni a dilannen don an farikolo banaw, kɔnɔna banaw, kolo ni fasaw olu bɛ se ka kɛnɛya cogo min na, Panacée d'Afrique ale dilannen bɛ ni ka sanga o ma. Fura in sɛgɛsɛgɛlen don diɲɛ kɛnɛyasobaw olu fɛ. Fura in bɛ maa min tɔgɔ la, o ye Mohamed Fati Haidara ye, sirifukɛ kɔni. Minnu bɛ k'a fɔ ko bana bɛ aw la, a y'aw taalan kɛ Panacée d'Afrique ye. Compagnie Air ɲɔnɔ, aw minnu b'a fɛ ka taa dugu la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan, taa ni ka segin ɲuman a y'aw jigi da Compagnie Air ɲɔnɔ kan. Damu, wasa o bɛ sɔrɔ Compagnie Air ɲɔnɔ de kɔnɔ. Foli k'a lase a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma, a ma ɲɛmaa Elhaji Musa Tankara ka foli lase n'a ka baarakɛla kelen kelen ma. Compagnie Air ɲɔnɔ a y'a k'a ka dugutaa sen fɛ. An bɛ don kunnafoniw kɔnɔna na. Kunnafoniw an b'a daminɛ an ka furancɛla fanga ma ɲɛmaa Colonel Asimi Goïta, hali n'a sɔrɔ waati nin na dɔ farala jalaw kan 5 étoiles kɔni, awɔ an b'a fɔ ten 5 étoiles an ka furancɛla fanga ma ɲɛmaa ale taara bɔ Bamakɔ maa min bɛ k'a fɔ bi an bɛ se k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw la ale ka kɔrɔ ni Bamakɔ maaw bɛɛ lajɛlen ye i n'a fɔ laɲiniw ye sɛgɛsɛgɛw di cogo min na. O de ye an ka musokɔrɔba n'a mɔmuso ye Mayimuna Sankare, a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Ŋɔmiranbugu ma Bamakɔ yan. Jamana furancɛla fanga ma ɲɛmaa Asimi Goïta ale taara foli bila ni musokɔrɔba in na. Seereya min sɔrɔ ka bɔ kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ye. Camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni o ye Colonel Asimi Goïta ye, a taara foli bila maa min na ni ale ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen bi bi na, o ye Mayimuna Sankare ye. A si bɛ san 112 la. A sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Ŋɔmiranbugu sigida 3nan kɔnɔna ma. Camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ni o ye Asimi Goïta ye, a taatɔ ni foli na a tɛgɛlankolon ma ta. Ka da ka foliw ni bisimilali bɔlen kɔ ye a la, min ye Asimi Goïta ye ani a ka filamuso, a ye ka dɔ bonya kɛ a ye kosɛbɛ. Sagajigi kelen, birifini kelen, min ye seli tapi ye, kɔlɔsi, ka taa se dankana ma ani woro, wa min ye ka dɔ sɔ ye a ye o fana di a ma ka sɔrɔ ka enveloppe di a ma buruburunin bɛ min kɔnɔna na. N y'a ɲini a fɛ Ala yɛrɛ jati kama a ka denmisɛnninw lakana, ka denmisɛnninw don baara la, n'o kɛra jamana bɛ basigi. Ni denmisɛnninw tɛ baara la jamana tɛ basigi dɛ. Ni denmisɛnninw donna u koronna sisan k'u don baara la i b'a fɔ fɔlɔ bɛ cogo min na jamana bɛ basigi o. Nka ni denmisɛnninw bilala fɔlɔ la ten u bɛ kɛ nson ye u bɛ kɛ ko bɛɛ ye. Ala ka an kisi o ma, Ala ka denbatigi bɛɛ den ɲɛma dɔn, Ala k'u bɛɛ ɲɛma dɔn. Mayimuna Sankare ale min ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ye, bi bi na a ka kɛnɛya ka fisa kosɛbɛ a denkɛ ka fɔ la ni o ye Modibo Jara ye.
Maimuna i ka dɔn a kɔni tɛ foyi ye bi an bɛ wagati min na i ko sisan nka a bɛ kuma maaw fɛ ani a hakili bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ wa min ye a ka seliwɛriw ye olu tɛ tɛmɛ a kan a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛcogo la. Maimuna Sangare i ka dɔn a hakili bɛ wagatiw la wagati min ni Mali ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ. An ye denmisɛnya kɛ jamana ka sɔrɔ jamana ɲɛma dɔlen hali bi an kɔni b'a fɛ si ni kɛnɛya o bɛ Ala de bolo jamana ka ɲɛma dɔ k'a basigi. Maimuna Sangare a jira k'a fɔ bi na Mali bɛ bolo min kan i ka dɔn o nimisa bɛ ale la kosɛbɛ nka a ye a jira k'a fɔ cɛsiri ka kɛ walasa an ka bɔ ninnu kɔnɔna na min ye denmisɛnw ka baarako ye olu ka ɲɛnabɔ. A ye dugawu kɛ Mali ye kosɛbɛ walasa basigi o bɛ se ka na cogo min na min ye camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ni o ye colonel Asimi Goyita ye a ka nin foli sen fɛ i ka dɔn maaw kɔni ye tɛgɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fɔ. Santere Afsa Bintu Umar ni ye santere min ni a b'an denmusow ladurusi alikuranɛ na. Karido min na bɛnna Octobre kalo tile 20 ma u ka maa 15 bɔɲɔgɔnko olu ka bɔlu baara bɛɛ lajɛlen kɛra an fɛ Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya lajɛrɛsoba CCB kɔnɔna na. Cɛla mun sɔrɔ ka bɔ santere Afsa olu ka bɔli kɛnɛ kan olu filɛ nin ye. An bɛ Ala tanu k'a barikada k'a waleɲuman dɔn. An nisɔndiyalen don bi kɛnɛ in kan dan tɛ nisɔndiya min na ka bɛɛ lajɛlen fɔ nin kɛnɛ in kan nabaga bɛɛ lajɛlen ni tɔgɔ ani jamu ye ka Ala waleɲuman dɔn k'a barikada ka fɔ an bɛ kɛnɛ dɔ kan bi n'o ye Markazi Hafsa ka dufa 6nan ka kɛnɛ ye o ye Ala tanu ye. An b'a fɔ Ala ni ce. Ala min ye nin nɔgɔya bi don in na dan tɛ Ala la k'a sɔrɔ anw ma fɛn di Ala ma an ma fɛn kɛ Ala ye min y'a to a ye nin nɔgɔya anw ye. An bɛ Ala fɔ k'a waleɲuman dɔn. Markazi Hafsa sigili ni bi cɛ n'i y'a jate bɔ depuis a ye dufa fɔlɔ bɔ k'a daminɛ 2019 ka na bila 2024 la san o san mɔgɔ dɔw bɛ bɔ san o san mɔgɔ dɔw bɛ bɔ. Ala min y'o kɛ an bɛ Ala fɔ ka Ala waleɲuman dɔn. 2019 Markazi Hafsa ka dufa fɔlɔ bɔra o kɛra mɔgɔ 4 ye k'a daminɛ o la fɔ bi 2024 o ye mɔgɔ 15 ye. N'i y'a dufa bɔlen bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ min bɔra Hafsa kɔnɔna na bi ta mana fara kɔrɔlen kan a bɛ bɛn mɔgɔ 92 ma. O ye Ala tanu ye o ye Ala waleɲuman dɔn ye ka Ala barikada. Markazi Hafsa markazi dɔ min sigira kuranɛ durusi musomanninw k'u ladurusi alikuranɛ na ka jogo dɔw la ka tila ka fɛn wɛrɛ dɔw kalan min tɛ alikuranɛ ye diinɛ hukumu kɔnɔna na u b'olu fara kuranɛ kan. An bɛ Ala tanu k'a barikada masa min bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen nɔgɔya anw ye an bɛ ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni k'i ladɔnniya ka fɔ Markazi Hafsa hami b'a la denmisɛn ninnu ka taa ɲɛ o hami b'a la denmisɛn ninnu ka kalan sɔrɔ ka sabati ka basigi sɔrɔ ka jogo ɲuman sɔrɔ o hami b'a la. Don n'a nataw fana na hakilina wɛrɛw ani miirina wɛrɛw bɛ Hafsa la a ka baara in kɔnɔna na a ka taa ɲɛ di baara in ma. O tuma a bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o hukumu kɔnɔna na ka dugawu ɲini nabaga bɛɛ lajɛlen fɛ an faw an'an baw an'an karamɔgɔw kɛnɛ in kan ka tila ka denmansaw k'olu fana ka kumakan ɲɛsin olu ma u k'an dɛmɛ baara in na komi an karamɔgɔkɛ bɔra ka kuma min fɔ Ustaz Mahamudu Kunma n'u bɔra ka fɔ u ka durusi bɛ tila u la joona o hami bɛ Hafsa la kosɛbɛ denmansaw de bɛ se k'an dɛmɛ o la u bɔlen kɔfɛ ka denmansaw fɔ k'u waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in kan an kɔni nisɔndiyalen don an t'a dɔn an bɛna daminɛ yɔrɔ min na k'a laban yɔrɔ min na an bɛ bɛɛ de fɔ nabaga cɛman n'a musoman an bɛ bɛɛ fɔ
ambe foli ke katara du fo ayere togo dara muso bamina no ye Aseyda Zainabu Darame anaka famille ambu bela jelefo Alhaji Mori aka famille amba bela jelefo ninkenenka Darul Quran wal Hadith amba bela jelefo ninkenenka katla ka foli ke katara anyere lamona nyagamina no ye badembara ye an faso ye ambo mogofo badembara ka o chew ni muso ambe bela jelefo kambe na ka fo hamadawra ka ambu fo ninkenenka ka foli ke katara kenei amare nima no ye madame la mamula amba fana fo ninkenenka ka bela jelefo kan deme baga bela jelefo dogo fara bangeka Hafsa deme baga be che fara musoka a hakili tora min naka a fo kenenka hakili mato min na ambe bela jelefo ka ira awla Hafsa be bara bawla Hafsa be ga bara bawke o dogolente mogo shila be keneka nga ala ka bensema de do o temenen ko fe ani deme bagaw minnu be Hafsa la dogo fara bangeka amba bela jelefo ko wala nyumando ko barkada kasangani jala soron ye Asimi Goita ni ajaw ma caman yo fela fo hakilinaw la munu nu anyesina ni jala koima o dɔ ye marabolo ɲɛmakɔrɔ Musa Mara ye ani karamɔgɔ Burama Sogore ka fara maa wɛrɛw kan an sera mun sɔrɔ ka bɔ ni jalako in na olu filɛ ni Conseil des ministres ka waleya in kunu ka jamana ɲɛmaw ka dɔ fara u ka yanga kan ka général gradiw d'u ma a ye ne kamana guan a ye n kumasulu dɔɔni kan kumasulu ka da an ka jamana tabiya jamana mara tabiya n bɛ se k'a fɔ marako ɲuman yɛrɛ tabiya ɲɛma tɛ banfula don a kunna ɲɛma tɛ sigilan di a yɛrɛ ma ɲɛma tɛ bonya di a yɛrɛ ma maa wɛrɛ de b'a kɛ jamana in ATT ye transition kɛ tuma min na 91 92 Alpha Omar Konare kɛlen président ale de ye ATT kɛ général d'armée minnu bɛ bi transition ɲɛmaw ne tun b'u jɔyɔrɔ la n tun bɛ o de a f'u ɲɛna u ka taa o sira fɛ maa wɛrɛ ka na ka olu waleɲuman dɔnw ye min kɛ jamana ye baara kɔfɛ k'a fɔ ko aw ni nin ka kan an ye nin di aw ma aw ye baara ɲuman min kɛ jamana ye o tun bɛ baara in ka kologiriya kosɛbɛ a filanan ye min ye fɛnɛ an bɛ tuma min na bi n'o ye gɛlɛyaba ye ka se jamana ma olu yɛrɛ b'a fɔ tuma bɛɛ ko maliyɛnw ka muɲu ko maliyɛnw k'u bɛ maliyɛnw fo ko maliyɛnw ka sabali la gɛlɛya bɛ yen mɛ o si ma to jamana kɔnɔdenw ye doni ta ka sigi olu kun laɲini ta fanfɛla fɛ tuma min na i b'o fɔ jamana kɔnɔdenw ye ni e yɛrɛ y'a suma k'a k'i kun mɔgɔw bɛna fɔ ko i bɛ ka min fɔ ani i bɛ ka min kɛ ko kelen tɛ o bɛ na i ka baara fɛgɛya a bɛ dɔ bɔ a dawula la o de la n y'a fɔ n ko waleya min kɛra kɔni a ye ne kamana guwan dɔɔni ani a ye n jigila misɛnya dɔɔni quoi nka halisa an bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛmaa wala ka hakili ɲuman d'u ma u ka tɛmɛ siraw fɛ sira min an bɛ min fɔ ani an bɛ min kɛ a ka kɛ kelen ye o de fana bɛ danaya sabati u ni jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. Général 5 étoiles Assimi Goïta an'u ka kan Général 4 étoiles Maliki Diaw an'u ka kan Général 4 étoiles Sadio Kamara an'u ka kan Général 4 étoiles Ismaïl Ouagi an'u ka kan Général 4 étoiles Modibo Kone an'u ka kan Général 3 étoiles Abdoulaye Maïga an'u ka kan Général 3 étoiles Mohamed an'u ka kan Général 3 étoiles Abdoulaye Sissi an'u ka kan Général 3 étoiles Moussa Moriba Traoré an'u ka kan Traoré Général 3 étoiles Abraham Babi an'u ka kan Général 3 étoiles Keba Sangare division an'u ka kan alhamdulillah ala ka Asimi ka fanga ta ɲɛ amina rabi amin non Asimi kɔni dantala quoi an mago bɛ min na o y'o ye halisa ni fɛn bɛ marshal kɔfɛ e ka kan n'o bɛɛ ye wallahi an'u ka kan i ye baarakɛla de baarakɛla don
ngaw ka ko len duru jala yere sumayra dili de fe ne ga hagilla me ta ko tede ne ga hagilla sumayra dili de fe koy so yere nyum bagra kuma fura be se kala dulu mo so ngadi jone fo ko sumayra ta foni wati kono adira ajaranye sabo kamna fura ne ginura ko len duru ko ga jala ngo manga bne wuli alamsa do sadre o do manga de wula ko fa be gara manga e otomana jala diru luma otoma mba ne ba fa ga mi fa ko tere ne be fa ga yin ka yin nga fa mo fe o ko le ni duri ko le ni to fa fa mbe ana jenoro mamma e kele ke jamana ngono ka faso ba gele kono ka faso bo toro kono ka farazi gwe otomana ku ga sanu boro chinga bu bulo ku ga tayro che ku no che ka jamana injo ka kedal mine ka dama ka teza mine ka dama ka malika ande anga jamana kundambulo anga jamana kande mama yo kelege ka marfata ka muruta ka bereta ka to kongo kono ka to minengo kono ka damine sleble samble fonene clément sandi songarla bolo karla do sara do ko karla do sara u dembe yatimo be mama yo kelege mali de nofe mbado ambayi ni jamana famo fe omunu ngaina de ke modema pabiye sorobo aya jija aka bennomie aka jala da bema sibirido dunanjigi bo salam konnana joldi baro kera paranyokan jekulu chaman fe munu nu yaga deme kanyesi jamana ima nindo na shira mun solaka bo joldi kenaka olu flani bo hakilla mi am blani barana ama ka fo docteur be to ka fo wati be ko jolgo desebe mo soro ni accident to nana jolgo desebe soro muso fene chama mi sisan we jigi ni jolgo desebe ma dion soro ba so jolgo desebe muso ni ra soro bo yasa o ko wa dabla docteur ko ma ko volontaire de ka dogon donte ke ka cha olu initiative kama afena jatemne ameto ka donner sans kiri ni ta chan fola ka ke quoi ameto ka manu ke mo binani mo biduru ango pour ba association bete faranyon kan an fanga ay kele ya sanga journée keren len reska kama kadam ne 8h fo tabla bla felala ore an blani hukmu wono ya saka mo la sensibiliser ko la chou kana jolli la jolu desembi afo an sego damayra ke a solution na ore an blani barabayna inshallah okay aya salon o takara kle kelen nyinanta aya ke kle fly donc folo o azala hotel flana o grand hotel o fene hakilna na chogode bo ala kan be swaba ma hakilinam na ni o gela dore dona bara konna la ya o gela na ma se o bega fo ore a obligé ka fo ko an ke 2 jours pour que amesega volontaire ou chama soro ka teme salota kan ya sa bara yere fene ka ke no ya boloma ore an bla clé flan ko la wa yoro yere fene shite kele ore na ni o be sababu na fa ya fa to amna don flana ko fole o bina ke le 26 octobre bien le 19 octobre samedi wara inshallah au grand hôtel la Gabriel Touré qui refait là bella jelen welle no bega na donge mais comme affiche à partager là encore amna dépistage drépanocytose que ani dépistage de cancer du sein musota bon bidorone ko fene no la o 19 tiens la mo mina ke le 26 o lube don doronge dépistage na ko lutala quoi inshallah bella jelen welle no igana fara ankan anga viola so chaman be na uta famu jolita ye model mi ka fomine joli di teno kata ote parce que joli bita ke mo de la il faut que ka fendo sega min bita joli di il faut que ka kena ko sewere donc c'est pour cela ni jolita bina ke na organiser to mana sebe il faut que mi me joli di il faut que apoaka kilo bidurunduru sora il faut que fana a shika adamne santane sheki kata sambi worola hein bon donc bana chama be no fana onin ngalo bike nulu te kuma mina abisaka dilike o fana na donc il faut pas que fen chama bala nyana minu joli de la ka minu na ani bana wero be minu na donc antulu joluta folon yai bon donc onin ngali konana na abisaka ke amini ngali ke fendo be na bi fonko obila donc ami iboala korote ete joli di blé au terrain il va sera au wati la et se kadi mais kofe imana il se kadi donc on nana ta yo jan il se ki dazo banon na la c'est embalement la del kalama
bana min par exemple ni tension bɛ mɔgɔ la i tɛ se ka joli di o ye fɔlɔ ye filanan ni opéré la n'a ma mɛn i tɛ se ka joli di donc ni joli dɛsɛ bɛ mɔgɔ la i tɛ se ka joli di donc a bana nasiyɛnw ka ca kurusilabanaw b'a la fana i y'a ye olu bɛɛ b'a la donc joli ta yɛrɛ la a bɛ sɛgɛsɛgɛ de fɛn caman bɛ yen nɔ olu bɛ ɲininka n'a sɔrɔla o bɛɛ ka ɲi tuma min na i bɛ se ka joli di voilà. sisan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balimaw ma. folikan bɛ ne bolo ka ɲɛsin an balimaw ma tiɲɛ yɛrɛ la nin association in a kan ka fɔ parce que nin bɛna ŋɔni caman bɔ mɔgɔw sen na a tɛ n'a fɔ joli bɛ ta anw de kama dɛ mais joli bɛ ta e kama nin kama nin kama ne kama mɔgɔ wɛrɛw kama parce que musow mago b'a la faw cɛkɔrɔbaw mago b'a la denmisɛnninw mago b'a la surtout an bɛ période min na an bɛ kɛlɛ période de la donc n'i y'a mɛn kɛlɛ marifakisɛ mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ jolibɔn bɛ yen dɛ donc o kɔrɔ ye min ye vraiment nin bɛna fɛn caman nɔgɔya anw ye joliko la parce que joliko dɛsɛ bɛ yen nɔ ni nin caman ɲɔgɔnna kɛla vraiment a bɛ caman bɔ mɔgɔw sen na donc an b'a ɲini association mɔgɔw fɛ fana ni mɔgɔw sera k'u ladege ka ninnu association nationale ladege kosɛbɛ caman bɛ bɔ jolita la parce que min ka d'anw ye bɛɛ ka da i yɛrɛ ma ka joli di o de ka d'an ye o ka fisa i ye banabaatɔ sɔrɔ don min k'i ka na ni papier dɔgɔtɔrɔso la k'i bɛna joli ɲini k'i ka taa mɔgɔ ɲini ka na joli di donc o fɛn ye normalement ni bɛɛ bɛna joli di a tɛ s'o ma. an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an lajɛbaga n'an lamɛnbagaw ka foli di aw yɛrɛ fɛnɛ ma aw ni cɛsiri belebeleba an bɛ ala deli ala ka n'aw sara ni hɛrɛ nin ne jeli ko n bɛ se ka 6nan de fɔ sinon n ye jeli di a ka ca ni n bɛ se ka 6nan de citer voilà mais yan nɔ kana jeli di yan nɔ nin y'a fɔlɔ ye n bolo mais jeli di ko 6nan nin bɛ o hukumu kɔnɔna la quoi bon an bɛ min fɔ an balima silamɛw ɲɛna nin ye dɛmɛ de ye ka ɲɛsin an tɔɲɔgɔnw ma ani dɛsɛbagatɔw ani jamana kɔnɔden minnu bɛ yen nɔ n'u ye ko in ta ba la k'a minɛ ni u dusukun ye donc lajarabi suguyaw ka ca an balima dɔw bɛ se ka lajarabi ni jeliko dɛsɛ ye nin bɛ olu dɛmɛ an balima minnu fana bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka jamana in ka kisi k'a tanga ala ta kɔfɛ su ni tile donc nin bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu fana dɛmɛ donc o hukumu kɔnɔna la ne y'a ŋaniya ka na n joli di yan. ne ka jɔyɔrɔ ye ka mɔgɔw n'u nana ka jelitayɔrɔ yiriw la ale ni k'u bɛrɛbɛrɛ. an kɔni ma jigiya kɔni e kɔni ye jeli di baaraw la waleya. awɔ. nafa jumɛn b'a la mais ani folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balimaw ma. jeli di a nafa tɛ fɔ ka ban parce que nafa fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ minnu ye an balima minnu ye degun dɔw sɔrɔ bana taasiraw la a bɛ se ka kɛ sira ye quoi olu ka o compenser quoi. a bɛ se ka kɛ fɛnɛ dɔw bɛ se ka accident jugu dɔ sɔrɔ jeli tɛ sɔrɔ ka d'u ma an bɛ se ko olu bɛɛ bɛ se ka kɛ a nafa dɔ a nafa tɛ fɔ ka ban donc an bɛ an ka jelidila ninnu fo k'u waleɲuman dɔn ala dɔw de bɛ se k'u sara nin ko in na parce que mɔgɔninfin n'i ye nin baara sugu ninnu kɛ wari tɛ se k'a kɛ quoi en fait donc an b'a fɔ ala de b'u sara an b'u wele fɛnɛ nin kana k'u ka siɲɛ laban ye quoi an ka a ɲɔgɔnna caman caman ba kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'aw yɛrɛ fɛnɛ fo aw minnu kɛra sababu ye k'an kanw ta ka tila k'an jaw fɛnɛ ta. ka sanga ni ji ka doni ye a kɛra sababu ye badalabu danga olu sigibagaw u ye degun sɔrɔ kosɛbɛ marabolo ɲɛmakɔrɔ musa mara a wula ka se u ma du 20 bɔɲɔnko ni ka kasabi du u ma kasabi min ni a kɛra sababu ye ka nisɔndiya don nin du 20 in kɔnɔna na ka tila ka layidu di du 20 wɛrɛ waati nataw la dɛmɛ bɛna se olu ma seera min sɔrɔla ka bɔ o yɔrɔ in na ye olu filɛ nin. ji kun ye tiɲɛni kan fɛ yan nɔ an ka président nana ka na lajɛ n'o ye musa mara ye ale nana ka n'an lajɛ ka na bonyamasegin kan ɲɛ ka n'an lajɛ degun min b'an kan donc a seko ye dɛmɛ min ye ka na kan ɲɛ ni ala sɔnna ma a ye dɛmɛ min kɔni kɛ a diyara n ye a bonyana ma an b'a fo dantɛ foli min na a nana dɛmɛ min kɔni di an kɔni ma an b'a dɔn o kɔni a ma kɛ fɛn wɛrɛ kɔni parce que a ye wari de di enveloppe kɔnɔ
k'a di mugan ma a ye du mugan ɲɔgɔn le ta du mugan a y'o le ta ka wari don enveloppe kɔnɔ ka di o du mugan kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma donc du mugan tɔ minnu tora kɔfɛ après kɔfɛ u bɛ tila ka na u bɛna dɛmɛ kɛ olu fana ma inshallah an b'a fo ka a wale ɲuman dɔn ani ce ani baraji. An ka wajulikɛlaba an karamɔgɔ Imam Mohamed Mayin Watara a ko a bɛ ɲinini kɛ jamana ma ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnna kiri bunankun kan min y'an karamɔgɔ Banjugu Tarawele ye ale bɛ se ka surunali dun cogo min na dakuruɲɛ kelen yafa bɛ se ka kɛ Banjugu ma cogo min na a kana a ka diinɛ baaraw la Imam Mayin Watara min sɔrɔ k'a fɔ olu filɛ nin silamɛɲɔgɔn an balimakɛ an dɔgɔkɛ an bɛ dugawu k'a ye Ala ka bɔda k'a n'a ye u ka ko in lajɛ u k'a lajɛ ka fiɲɛ bɔda kɛ a ye an ta ye delili ye dɛ ko ni maa minɛna ko kuma ko kiiri ko o bɛ kiiriw ka bolo kan an da tɛ kiiri la ko anw da ye delili de ye ko tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ko dati dɔw la dɛ o tɛ se ka kɛ dɛ hali lahara Ala ye surunalidon kɛ mɔgɔ dɔw ye cidenw bɛ mɔgɔ dɔw surunalidon Ala ye surunalidon kɛ maa gansan dɔw ye fili bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ jango ni maa min yɛrɛ jɔra a ka fili la an k'o lajɛ dɛ den bɛ bɛn a tabaa de bolo dɛ maa ti den n'a koliji bɔn an ka fɛɛrɛ kɛ a ka mago to komi dɔw mago tora cogo min na an ka lajɛ kiiri ninnu dɔw ka lajɛ silamɛya kɔnɔ a kuma fɔra minnu yɛrɛ ma u ka sabali u ka yafa a t'a fɛ Ala ka yafa an ma wa a ye kungo min fɔ aw da la hali n'o y'a sɔrɔ a fɔ cogo ma ɲɛ nka ko in a kiiri bɛ i lahara dɛ n'i ye kɛlɛ k'a la k'i t'a kɛlɛ bila o bɛ dɔ fara ko in a jurumu kan dɛ an ka hakili t'o la an bɛɛ ye silamɛw de ye kuma fɔra minnu ma silamɛw de don minnu b'a kiiri kunna silamɛw don awa minnu b'a ko jalatigɛ silamɛw de don an k'a ko lajɛ silamɛya minɛn kɔnɔ a ka diinɛ ɲɛmɔgɔya wali n t'a fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ sa a ka diinɛ baara o de fɔli ka di ne ye diinɛ baarakɛla kɔni don o ye tiɲɛ ye diinɛ kalankɛla don o ye tiɲɛ ye n'a filila ka kuma fɔcogo la a yɛrɛ ye jɔnko Ala fɔ an k'a lajɛ nɔgɔya ka k'a ko la nin ye ne ka delili kan ye n b'a ɲɛsin maa minnu da b'a ko la ma delili don dɛ an y'a fɔ delili de kama u k'a lajɛ an balimakɛ u ka bɔda ɲini a ka ko la u ka fiɲɛ bɔda ɲini a ye delili kan don n b'a fɔ yɛrɛ tɔgɔ la n tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye n tɛ forobatɔ ɲɛmɔgɔ. An bɛ taa jamana kɔfɛ kunnafoniw na an ye sera minnu sɔrɔ ka bɔ olu la olu filɛ nin Alamisa Octobre kalo tile 17 san 2024 an bɛ Tajikistan ninnu ye Union Soviétique jamana kɔrɔw kɔni ye sa minnu bɛ wele ko Asie Centrale Rusiw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka tɔn dɔ bila sen na u bɛ tɔn min wele ko OTSC ni o ye Organisation de Traité de Sécurité Collective yɛrɛ ye jamana 6 de Russie jamana Belarus jamana Tajikistan Kyrgyzstan ka se Kazakhstan ani Tajikistan yɛrɛ kɔni ma tɔn in a bilara sen na kabi san 2002 wagati ni o ye 2002 u ka san o san kɛlɛladege o de daminɛna Tajikistan bi u bɛ nin kɛlɛladege kɔni wele ko Urubesh 2024 o baara yɛrɛ kɔni daminɛna sa Rusi finitigilakaw bɛ kɛnɛ kan ka se jamana wɛrɛw kɔni ma i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la cogo min na o jamana 6 u bɛ jɛ ka a kɛ u ka lakana ka se ka o sabati min ye senkɔrɔjugu ani kɛnɛmajugu olu kana se ka don cogoya si la u ka jamana kɔnɔ ka taa basigibaliya ni ka o kolokolo u ka jamana kɔnɔ o de la u farala ɲɔgɔn kan ka nin tɔn in bila sen na u bɛ o kɛlɛladegeba in kɔni natan. Misra jamana Egypte surasi ɲɛmaaba dɔ ye laseli kɛ ani Irisila kunnafonidi sira sotini kɛ Afiriki cɛ a ko maaw tɛ min kalamo nazaralasetigi jamana ninnu bɛ ka Ukraine jamana kɛ u ka namugulasogo de ye wali kelen ka kɛ u ka yɛlɛnkanzo ye farafina kɛlɛli lo u bɛ se ka maramafɛn lase farafina jamanaw kɔnɔ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cɛcɛ kana jamanaw n'o ye Mali ni Niger ni Burkina ye ka se ka basigi tiɲɛ ye ko Ukraine jamana bɛ o danga de rɔ
nazarala setigi jamana u bolo non tɛ k'a fɔ ko Ukraine jamana bɛ k'a ka lasigidensow cogo farafina jamana u kɔnɔ ko se wɛrɛ tɛ Ukraine jamana ye ko a bɛ se ka farafina cɛcɛ kana jamana ninnu diɲɛ ni nazarala setigi jamana u ka dɛmɛ tɛ olu de bɛ maramafɛn di a mɔ ka irisila babali farafina fangu in fɛ misala jamana Egypte surasi ɲɛmaaba in général de brigade Mahamudu Mansour a ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye nazarala setigi jamana u bolo Amérique jamana n'a nɔfɛ jamana nazarala tɔnba Union européenne ko fɔ u ka segi ɲɛjugu ɲɛɲuman farafina jamana ninnu kɔnɔ de wene kɔ a jamanadenw fɛ ko nɔn tɛ ko ni maa min bɛ Ukraine jamana dɔn k'i bi da la k'a fɔ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen jɔlen tɛ u bolo min bɛ se ka kunnafoni di jugu mɔ Mali jamana ka cɛnni don Mali jamana kun ni nazarala setigi jamanaw ka kunnafoni dilen tɛ ko kumana ko Amérique jamana n'a nɔfɛ jamanaw dogo mɛ Ukraine jamana de kɔfɛ Mali ko in nɔ Burkina ko in nɔ Niger ko in nɔ f'u ka segin de ɲɛjugu ɲɛɲuman jamana ninnu kɔnɔ o de y'u ka laɲini ye jakulu dɔ bɛ yen ko Centre africain d'études stratégiques ale jakulu ɲɛsin bɛ farafina kunkankow ɲɛɲinini mɔ a ɲɛmaaba musolaka don ko Khadafi Had ale y'a yira k'a fɔ i Faransi jamana wo i jɛnseregɛnna ni tɔnba Nations Unies wo nin kɛlɛcɛw minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali la jarawelelaw kɛlɛli kɔrɔ u ma se ka foyi ɲɛ Mali ye a ko jarawelelaw ani minnu kan bɛ ko u bɛ kɛlɛ kɛ ko u ka kɛ u dama jamana ye n'o ye Kidali yanfa burudamɛw ye u dɛmɛnen don nazarala setigi jamanaw fɛ dɛmɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jamana ninnu nafa sɔrɔ sira o lasɔrɔli de don bawo ko nazarala setigi jamana ninnu b'a dɔn k'a fɔ u gwɛn bɛ a jamana ninnu denw fɛ bi a jamanaw y'u bolo mɔna bɔ irisila jamana nɔfɛ o bɛn tɛ Amérique jamana mɔ Amérique jamana kɛnɛkan jaraki la a tɛ se ka ye kɛlɛ lɔ o tuma na taa mi dogo irisila jamana de kɔfɛ sa ni maramafɛnw ye Ukraine jamana bɛ k'o tɔgɔ ta k'a fɔ ale de ye jarawelelaw dɛmɛbaa ye farafina cɛcɛ kana jamana ninnu jɛni nɔ k'a sɔrɔ Amérique jamana yɛrɛ de bɛ a ko an bɛ taa Korowari jamana yɛrɛ kan nin tɛ kibaru duman ye ka sababu kɛ u ka ekɔli karamɔgɔ dɔ min ye lycée ekɔli karamɔgɔ ale kɔni tora tasuma kasara la a jenna ni ka a ni to a la dɛ samedi ka a dugu jɛ dimanche la octobre kalo tile 13 tɛmɛnen san 2024 o kɛra don gɛlɛn ye bɔndugukaw kɔni fɛ yen dɛ nɛgɛ kaɲa 3 ni o ye 3 heures du matin yɛrɛ ye ni ekɔli karamɔgɔ ani a ka denbaya tasuma kasara kɔni ye o sɔrɔ muso yɛrɛ ka fɔcogo ni a bɛ ka a lakale ko o denmuso dɔ kɔni bɛ o y'a jara k'a fɔ ko tasuma bɛ so la olu kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka denmisɛnninw n'u k'u labɔ ka denmisɛnninw kɔni labɔ nka min ye cɛ ye a ma ɲa min kɔ ale nana cɛ kɔni wele cɛ ma kuma ka cɛ wele cɛ ma kuma o y'a sɔrɔ ani tasuma kɔni bɛ ɲɔgɔn na o yɛrɛ ka lakale la o kɔni sera ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen nabɔ muso yɛrɛ bɔra nka cɛ ale kɔni tora a la dɛ muso y'a jara k'a fɔ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni tora a la cɛ ma se ka kuma bilen cɛ min bɛ yen ni a sara bɛ a wele ko Belem ale kɔni tora nasa ekɔli karamɔgɔ kɔni kɔnɔ min bɛ yen ni a ka baara tun ka di a ye kosɛbɛ kosɛbɛ nka maa minnu bɛ yen ni olu bɛ seereya bɔ olu y'a jara k'a fɔ ko ni juguya wale don ka ɲɛsin a ma k'a sababu kɛ ko a ka ekɔliso la a tɛ sɔn manamana ko ma sariya mɔgɔ don maa o maa bɛ yen n'i bɛ baara kɛ ni sariya ye bi bi in na ko gɛlɛya bɛ a la o filɛ ne ka o de kuma fɔta ko k'a sababu kɛ salo k'u ye a bagabaga k'u ko ko o tun bɛna a fa ko nka ko a jara nka ko ɲinan ta filɛ ka tasuma kɔni wuli a ka so la nin ye a kɔni kɛra sababu ye sa yɔrɔ perefe olu ka taa u ɲɛda yɔrɔ yɛrɛ kɔni na sa u y'a jara k'a fɔ a gɛlɛyara k'a sababu kɛ ekɔli karamɔgɔ ka ale jeni fɔ ka taa ban nin cogo in na wa min ye nin ekɔli karamɔgɔ a yɛrɛ delila ka kɛ meilleur éducateur ye a y'o prix yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin bɛɛ bɛ a jara k'a fɔ tiɲɛna a ka baara tun ka di a ye nka a kɛra jigilatigɛ perefe kɔni olu bɛ ka seereya kɔni bɔ a kan nin yɔrɔ in kɔni na kunnafoni jɛlen k'a sɔrɔ 78 81 fu ani 32 vocal bi ci a ma a kɛra jigilatigɛ ye nin ye perefe ni a ka ekipu kɔni ye olu nana jateminɛ yɛrɛ kɔni na sa wa cɛ in a kɔni taara ka muso 1 ani den 3 de to a kɔ k'a daminɛ a ka denkɔrɔba la fo ka taa fitini u y'a bɛɛ sauver nka a ma ɲa min kɔ ale yɛrɛ kɔni ma se ka sauver dɛ ale ni kɔni tora a da fɛ wa a ka yɔrɔ bɛɛ jenina ka a ban o kɔni sigalen bɛ a la sa k'a fɔ min ye maa dɔw ye k'olu ka baara de don ka na tasuma kɔni don u ka so yɛrɛ kɔni na k'a sababu kɛ nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye n'o ye bagabagali ta ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔ in ma nin ye ekɔli karamɔgɔ in yɛrɛ de ye wa a ye prix min sɔrɔ o de filɛ nin ye
a taara ka kɛ ekɔli karamɔgɔ min bɛ ni a ka baara ye maaw ɲɛfa san kɔnɔ ni o ye meilleur éducateur ye o bɛ to ka kɛ Korowari jamana yɛrɛ kɔni a kɛra jigiwaroba kɔni ye u bolo. N balimaw ni bɛna dansi kɛ bi Kanta Media ale ka don kibaruyaw la minnu labɛnna k'a lase aw ma aw balimakɛ Abdulayi Kanta fɛ k'a sɔrɔ baara in ye jɛ ka baara ye an n'an cɛkɛɲɔgɔnw cɛ an bɛ foli lase u bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu y'a sigi ka lajɛli kɛ ni k'a partager k'aw fana fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw ɲini a fɛ aw minnu ma abonné fɔlɔ a ye abonné Facebook YouTube kan ka taa fara TikTok kan ni Ala sɔnna ma kunnafoni a tɛna k'aw nɛgɛla ye ka taa fara diinɛ lase tɔw kan ni Ala sɔnna ma inshallah Ala ka sini jira an na don kibaru kɛnɛ kan wasalam.